Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. An bɛ hɛrɛ deli Ala fɛ, jamana hɛrɛ ko don. An ma jigilen bɛ i deli jamana hɛrɛ ko la. An bɛ hɛrɛ deli Ala fɛ, jamana hɛrɛ ko don. An ma jigilen bɛ i deli jamana hɛrɛ ko la. An bɛ kisili deli Ala fɛ, i ka i denw kisi. An ma jiginen bɛ i deli, i k'anw ka jamana hɔrɔnya. An bɛ kisili deli Ala fɛ, i ka i denw kisi. An ma jiginen bɛ i deli, i k'anw ka jamana hɔrɔnya. Deli Ala fɛ, yafa i ka denw ma. Anw ma jiginen bɛ i deli, i k'anw ka jamana hɔrɔnya. Anw bɛ yafali deli Ala fɛ, yafa i ka denw ma. Anw ma jiginen bɛ i deli, i k'anw ka jamana hɔrɔnya. An bɛ hɛrɛ deli Ala fɛ, jamana hɛrɛ ko don. An ma jigilen bɛ i deli jamana hɛrɛ ko la. An bɛ deli Ala fɛ, jamana hɛrɛ ko don. An ma jigilen bɛ i deli jamana hɛrɛ ko la. I denw caman tɔɔrɔ la, i denw caman ɲanina, i denw caman fana sɛgɛnna ka sababu kɛ kelen ye. I denw caman tɔɔrɔ la, i denw caman ɲanina, i denw caman fana sɛgɛnna ka sababu kɛ kelen ye. Sababu y'a kɛ i denw caman wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la. An dɛmɛ ka kɛlɛ in ban. Kɛlɛ sababu y'a kɛ i denw caman wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la. An dɛmɛ ka kɛlɛ in ban.